Pour que ka sundon commencer, sundon na il se ka dumuni griman dun suguri la. Donc maintenant dans la journée, et bien mouvement munu bi sen kan ça permet ka farikolo dɛmɛ ka se ka olu la baara ko. Bon olu la baaralen ko fɛ i bɛna tile tɔ bɛɛ de kɛ i ti ji min i ti dumuni kɛ. Donc kɔnɔ bi sɛgɛn farikolo fana bi sɛgɛn. Bon suntigɛ mana na se sisan o bɛ taa sɔrɔ e yɛrɛ fanga ba t'i la ɲɛnama. Bon maintenant pour que ka sun tigɛ min ka ɲi e ma i bɛ se ka ji kalama léger kangaliba ninnu ni a ɲɔgɔnnaw minnu man girin et puis ni kalaya b'a la quoi. Donc k'o min ka se ka farikolo lakunu. Donc o tɛmɛnen kɔfɛ i bɛ se ka jiw ni fɛn sumalenw ni jumafɛn ninnu min o kan. Donc o bɛ farikolo dɛmɛ kosɛbɛ mais ne sinna k'a kɛ ni k'i bɛ sun tigɛ ni ji suma ye a yɔrɔnin na hali ne bɛ se k'a kɛ mais kɔfɛ a bɛna taa fiɲɛ bila i la quoi. I y'a ye a maɲi farikolo yɛrɛ ma. Ce qui est important, il ne s'agit pas de remplir son ventre. Hein. N'est-ce pas? Non. C'est-à-dire que si vous avez le minimum, l'organisme a besoin tout juste ce qu'il prend. Et puis bon, je crois que les dates, c'est largement suffisant. Hein. Avec de l'eau, c'est tout. Okay. Bon, à la rupture, oui, je prends un peu du thé, de la date, et puis bon, je mange aussi. C'est un sacrifice, on le fait une fois par an, non? Donc c'est un sacrifice. Bon, je crois que tout bon musulman doit accepter de faire ce sacrifice-là. Donc, voilà. Donc on a les 12 mois de l'année, on passe toute l'année à manger. Et Dieu nous a demandé seulement de consacrer un mois vraiment pour jeûner. Donc ça, je crois que c'est un sacrifice. Après, voilà. Donc, quand même, les musulmans, les islamés, ils voilà, parce que les soutiens kangali ba a quand parce que les journées beke ima dumunike ima jimi ko kangali ba kalamani ni doni mi don ko saka tla ka tamaro don du aga fsa ima ga santé ma quoi bon sundige la le ga sundige kangali ba a dabdeni bon ani jisma ani takula bon vraiment ne balé de suntige na le ka cha quoi donc après ni la so pour kini quoi